Aw ni ɲantuma n ko kalanso kalanden bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba mali jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan n bɛ foli b'aw ye aw mana ka yɔrɔ o yɔrɔ ko aw ni lonbɛ bi an ka walanda bɛna boli fɛn min kan o de ye jatedenw komi an ka kan na an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jateli kɛ ka bɔ fu kelen fila saba naani duuru fo ka taa bila bin na an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o fɔ hali n'a sɔrɔ sigiyɔrɔ bɔɲɔgɔnma la dɔw ka dɔw fɔcogo tɛ kelen ye i n'a fɔ dɔw b'a fɔ kelen dɔw b'a fɔ kelen dɔw b'a fɔ fila dɔw b'a fɔ fula o ye mɔgɔw sigiyɔrɔ bɔɲɔgɔnma ye o la sisan nɔ an bɛna lajɛ ka jatedenw nu taamasiyɛn jumɛn bɛ yen n'i ko ko fu a taamasiyɛn ye mun ye n'i ko ko kelen a taamasiyɛn ye mun ye n'i ko ko fila ka taa o cogo la a taamasiyɛn ye jumɛn ye an ka kan na sɛbɛnni ta fanfɛla la o la an bɛna ko o taamasiyɛnw de ye bi o la sisan an bɛna lajɛ ka taamasiyɛn fɔlɔ min yira aw la o de ye k'a fɔ an ka kan na sisan ko fu gansan fu yala o taamasiyɛn ye jumɛn ye an ka kan na o taamasiyɛn ye nin de ye a yɛrɛ n bolo la o ye kori de ye nin ye kori ani bɛ kori tigi tɔ la i y'a ta tan na i y'a bɔ yan tan ka na kɛ kori ye o baasi t'o la i y'a ta tan ka ala ka kɛ kori ye o baasi t'o si la o la k'a ta k'a kɛ kori ye ka na sanfɛ walima k'a ta ka kɛ kori ka jigin ka na baasi tɛ nin si la nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn o la a bɛ fɔ nin de ma gansanw walima fu n ko ye fɔcogo min sɔrɔ a la n ko b'a fɔ ma ko dɔkolon dɔkolon o kɔrɔ ko fɛn tɛ min kɔnɔ komi a ɲɛ b'a kɔnɔna la nin ye dɔ ye maninkakan na an ka kan nasira la dɔ ye kɔnɔna de nin kɔnɔna in o la dɔkolon fɛn min lankolon don nka lankolon don minɛn de don minɛn lankolon don nka fɛn bɛ se ka bila kɔnɔna la o la fu tɛ gansan tɛ baw jɔyɔrɔ b'a la o la nin ye dɔkolon sɛbɛntɔ ye n'o bɔra yen nɔ o ye fu ye fu taamasiyɛn ka kan na o ye nin de ye tantɔ a ɲɛ b'o la cogo min na n'o bɔra yen k'a fɔ an ka kan na ko kelen n'i taara sigiyɔrɔ dɔ la dɔw b'a fɔ ko kelen i n'a fɔ kasɔrɔkaw b'a fɔ cogo min na n'i ma fili ale kita maninkaw ani gami maninkaw olu b'a fɔ ko kelen o kelen o sɛbɛn tɛ o taamasiyɛn a ye n bolo layɛ o la i b'a kɛ tan ka bɔ duguma ka yɛlɛ ka jɛngɛ ka taa numanyan fan fɛ ka bɔ yen ka a sama ka jigin ka sen k'a la ka bɔ yen ka na a cɛrɔ tigɛ ka kɛ tan ka jɛngɛ ka taa kini yan fan fɛ ka bɔ yen ka na ka sen k'a la ka bɔ yen ka nin k'a kɔrɔla la ka a dingɛ ka taa kini numan fan fɛ ka bɔ yen k'a sama ka jigin ka jɛn ani dɔ in ye ka sen k'a la o la a bɛ fɔ nin an ka kan na ko kelen ne dɔw ko a ma ko kelen a fɔcogo in fila bɛɛ lajɛlen bɛ o la n'o bɔra yen nɔ ka fɔ an ka kan na ko fila o taamasiyɛn ye jumɛn ye o taamasiyɛn y'a lajɛ kelen fila saba ka bɔ yen ka sen k'a la kelen fila saba ka bɔ yen ka sen k'a la kelen fila saba ka bɔ yen ka sen k'a la o la n'o bɔra yen nɔ k'a fɔ ko saba an ka kan na o bɛ sɛbɛn cogo di o la a ye n bolo layɛ n bolo bɛ bɔ sanfɛ ka jigin n'a sera nin hakɛ la ka bɔ yen ka sama ka na numanyan fan fɛ ka bɔ yen ka na camancɛ la ka nin fɛnɛ k'a la k'olu bila nin na tan o la y'a ka bɔ sanfɛ ka jigin ka bɔ yen ka sama ka na kini fɛ hakɛ la ka bɔ yen ka na a camancɛ yan fan ɲɔgɔnna la ka bɔ yen k'o ɲɔgɔnna kɛ ka taa bɛn dɔ in ma ka bɔ sanfɛ ka jigin ka bɔ yen ka sama ka na kini fɛ ka bɔ yen ka na camancɛ yan fan na ka o la a bɛ fɔ nin ma ko saba an ka kan na o saba n'o bɔra yen an bɛna k'a fɔ ko naani dɔw ko naani dɔw ko naani ani fila in bɛɛ bɛ fɔ sigiyɔrɔ bɔ o la naani in sɛbɛn cogo a y'a lajɛ i bɛ a kɛ tan ka bɔ sanfɛ ka jigin ka bɔ yen ka sama ka na numan fɛ ka bɔ yen ka jigin ka bɔ yen ka na ka sama ka na bila dɔ in kuntama na n'a y'a lajɛ ka bɔ sanfɛ ka jigin ka bɔ yen ka sama ka na ka bɔ yen ka sama ka na ka bɔ yen ka segin k'a lama a nɔ bonya walasa a bɛ se ka bɔ sanfɛ ka jigin ɲɛba la ka bɔ yen ka sama ka na ka bɔ yen ka kɛ tan o la a bɛ fɔ nin ma ko naani n'o bɔra yen k'a fɔ ko duuru dɔw ko loolu dɔw ko luulu nin fila nin bɛɛ ye fɔla n'i taara gamiyan fan na olu b'a fɔ ko luulu i ta man fɛn fɛnɛ kasɔngɔ fana b'a fɔ ko luulu gami maninkaw b'a fɔ ko luulu nka laginɛ maninkaw b'a fɔ ko loolu nka bamanankan na b'a fɔ ko duuru jula dɔw b'a fɔ ko looru o la o duuru o taamasiyɛn o ye nin de a yɛlɛ ka kala bɔ sanfɛ ka jigin ka sɔrɔ ka na camancɛ la ka nin k'a la ka kala bɔ sanfɛ ka jigin ka sɔrɔ ka na camancɛ la ka nin k'a la ka kala bɔ sanfɛ ka jigin ka sɔrɔ ka na a camancɛ la ka nin k'a la nin ye loolu taamasiyɛn an ka kan na
n'o bɔra yen k'a fɔ ko 6 dɔw ko 5 dɔw b'a kɛ ni o ye dɔw b'a kɛ ni 6 o 6 taamasiyɛn n'a lajɛ ni ka bɔ sanfɛ ka jigin ka se hakɛ la ka bɔ yen ka sama ka taa dɔ in kunnama la ka bɔ yen ka sen k'a la ka bɔ sanfɛ ka jigin ka bɔ yen ka sama ka taa dɔ in kunnama hakɛ la ka bɔ yen ka n b'a laɲa bɔ sanfɛ ka jigin ka bɔ yen ka a jigin ka taa kini a da a kini a fan fɛ k'o waga ka yɛlɛ ka se dɔ in kunnama hakɛ ma ka bɔ yen ka sama ka na ka bɔ sanfɛ ka jigin ka bɔ yen ka sama ka taa ola nin ye 6 taamasiyɛn n'o o bɔra yen k'a fɔ ko 7 dɔw ko 7 dɔw ko 7 dɔw ko 7 o taamasiyɛn an ka kan na ni ka bɔ sanfɛ ka jigin ka bɔ yen k'a layɛlɛ ka na nin hakɛ la ka bɔ sanfɛ ka jigin ka bɔ yen k'a layɛlɛ ka na nin hakɛ la ka bɔ sanfɛ ka jigin ka bɔ yen ka na nin ye 7 taamasiyɛn ola n'o bɔra yen nɔ an bɛna k'a fɔ ko 8 dɔw ko sayi dɔw ko sayi dɔw ko 8 dɔw ko sagi o fɔcogo o taamasiyɛn o de ye nin ye 7 fana ka surun nka o bɛna o yanyɔrɔ bɛ bari de 7 bɛɛ sɛbɛncogo ye kelen ye nka o yanyɔrɔ tɛ datugu 7 bɛɛ sɛbɛncogo ye kelen o la o yanyɔrɔ bɛ datugu o ye 8 n'o bɔra yen 9 o taamasiyɛn bɛ kori kɛ tan ka bɔ yen ka na nin kɛ kori o i y'a daminɛ tan ka na kini fɛ o walima i y'a daminɛ tan o nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ka bɔ yen ka na nin kɛ i y'a kɛ tan o ka bɔ yen ka na ka nin kɛ o la sisan nɔ nin ye jatedenw de y'an bolo yan jateden minnu b'a la n'an mago b'u la su ni tile kɔnɔna la o de dɔkolon 1 2 3 4 5 6 7 8 9 o la n'an sera nin yɔrɔ la hakili la an bɛ bi walanda bila nin yɔrɔ la o la nin ye jateden 9 ye ni min yɛrɛ jate yɛrɛ sinsin n'a ye i tɛ se ka jate kɛ ne nin tɛ wa jate bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ sɛbɛnni mana jate mana bonya cogo o cogo a tɛ bɔ nin kɔnɔna la o la an bɛ bi walanda bila aw kan bɛn waati la